Muhammadu khairul wara man jana mubashira shauki lil khairul bashari al-yasimi iliyatohari al-mustafa min mundore atwairil mundore يزداد شوقي كلما أيندرك بنيا ماما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير والموت راحة لنا من كل شر. اللهم اجبر أحوالنا وأحوال جميع المسلمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين يا رب العالمين. وبعد أيها الأخوة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم. أركوتك من دون أم تغني ستك مسافة كبشتان تورم. كان الله سبحانه وتعالى الله سبحانه من يفعل القرآن تشنتكلا إن الشيطان لكم عدو مبين مهدا في من دون يكون على فمكو كون جوجو به مهدا من دوننا كو الشيطان دي اني من دون جوجو يري يري الله سبحانه من يوغلو دايلا اني امبو على كلي ديلي الله سبحانه كاكا على يكما على كدو ان الشيطان تشكتا ان فوتالا نمبرولا amba zezene mbara sanmayna na Allah subhanahu wa ta'ala to ko barkay kanyin Allah subhanahu wa ta'ala fe alaka faranga jango fota me mina fo an keta me mina ke Allah subhanahu wa ta'ala kan deme aka ben ale Allah subhanahu wa ta'ala jatima aka ke ale ala nyira nyine ne baraye la li sum'atin wala riya'i akana ke yara menga ma akana ke yara jira kama Allah wali walika wal qadiru alayhi. Allah subhanahu wa ta'ala otike wa ala bise ola nambaro la amidi ko kanga sababu nyumaye asharu al hakim muhammadur mustafa sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ka jonga sanuma adam alayhi salam de wondigi alakaba sallallahu alaihi wasallam nyanama aka nyuma sarate ambolo. Allah subhanahu wa ta'ala ko anga nyuma ndono yo ko anga duko samama amajino ala kele fa kishine ma chama ala me ve ako ke anga manyama ka dayorola nani duko ke alakara bayira yoro ami duko ke alakara sallallahu alaihi wasallam jenya zanamoni atleni ngana monon tle bena nu ye onni anu kan nafolo anu ko horoma nu ye akeka alakara bademe nin dina in kortalilla sahaba chama ana musama ambe Allah subhanahu wa ta'ala deli kishine ma chama be ala fa ala ko ke alakara jenya zanamanu nonga namboro la mi folle barkata kere aslama forwa jama kuluye kishi nema chama nyinne ko Allah subhanahu wa ta'ala fe kake alkraba sallallahu alaihi wasallam sudunga sanmonga angara mako taraka sudunga sanmon to ambolo kabila mi jam ko haydara afimana jema a chama ana musama a foloma ana labama o bebe wela enve islamia ka aywa bunyep makana ko ashurafa usrifu alkraba sudunga sanmondo angara mako bokolo sanmondo kadugo ke uye ko kana Allah subhanahu wa ta'ala jati kama o de be wele ko alaka kira horoma kolo shili asudu nga sanama na tale ko ala yo kanu wa adamadiya yara sigimoka mami ni hakili laje jera la hala me voanye bi nyama o nyama nana na nyama yala akira jamana kundugi ya kara fen wore afora nyama mi ngo ato aywa osomo buruja parce que ya don kwale nana ya wa bitaka boya
wala hakilima b'a dɔn ko ala ka kira sɔmɔw o ni bonya ka kan n'an bɔra o la n bɛ Ala subahana wa taala deli ni dugawu sanumanw ye minnu sabatira ka bɔ alakiraba ma k'an jigi ɲɛ Alahu subahana wa taala la ko ala y'u minɛ alakiraba bolo an jigi cɛ ka ɲi Alahu subahana wa taala la alakiraba barika kama ala b'u minɛ an yɛrɛw bolo n'an bɔra o la an bɛ foli kɛrɛkɛrɛ silamɛ cɛman a n'a musoman ye ka dugawu ɲini silamɛw fɛ k'an sama dugawu la Ala subahana wa taala ka baara in sabati an bolo ala k'an dɛmɛ an na k'a daminɛ fo ka taa da cɛ alhamdulilahi rabbil alamin an bɛ ala fo k'a barika da ala sɔnna an sigira minbari fiki maliki sanfɛ segi 187 na segi in daminɛ n'an y'an zɛmɛ ala la an bɛ Ala subahana wa taala deli ala k'an kɔlɔsi fo ka taa segi in da cɛ assalamu alakiraba mandenw hazihi kalimatu ta'ziyati lirajul salihi مشجد بناء الإسلامي ورافع راية الإيمان إمام رابطة الأئمة بساحل العاج الشيخ أبو بكر فوفانا رحمه الله ونور ضريحه أمين السلام عليكم من دفن بالله دليل بسكية أيوة دكو دكورني فلاي سنغفو دكورني فلادو كake Allah subhanahu wa ta'ala ka jonga sanuma to ala ya ka jonga sanuma min kere ka ke ko war islamo kama nyamayi Sheikh Abubakar Fofana Allah subhanahu wa ta'ala ka hinani arsalama shula ya rabbi Allah subhanahu wa ta'ala ka dayoron nema amina sanga fo da kuriyen flamin di 600 abina di envers تحت خدمتي وإشراف المجلس الأعلى الإسلامي الرجل الصالح السندد الهمم المشار إليه بين الرجال بالبنان والبيان الرجل الصالح السندد الهمم المشار إليه بين الرجال بالبيان الله تعالى فنا الصنع أن في مليلبي كان سلامي نيما يكالفا أكاد السنما مما الشيخ شرطان مدن هيدرا بيسا فود داكوريا فلامي فلا أدنغي أنا بالمكة عبد الله كنت بولو أبيك مالي نيما يسوك بونيو كونو كان غير لينا مالي سلامو كما نيما كبونيو كونو مال السلام منو ألبتو مالكم أنسك تاسركا تجمع القيادة الروحية مال قدرية ما أتجانية ما كما كنت على سوريا كما صوفي ما بلجلي كبونينا ككرامة كونو عباد الله الله تعالى كجون إنا لله وإنا إليه راجعون على الصنع والله على ده أون داوني على تاي كنونغو أنغو على تاي لا بي أمي على تاي لا وشينا ميتو على تاي لا والي مالين دو عندما لا كافكو نظرا كامي سكي علما السلامو فقد وعد الله سبحانه وتعالى عباده الله تعالى يا كجون لا يدو نيانيا وعده ووعيده غير مكذوب الله تعالى لا يدو نيما منون دي اكا جوما نولو يه ايوا مادومو ني دون لولا انا كانغر جيلا منون غوشي نولو يه ما جيلا ني دون لولا على يدو نونم بل جيلي اشيتي غالو دغيا الله تعالى مي فو اوبانا الله تعالى لا يدو من دا او بدافا قال جل وعلا الله تعالى منا على كسكرتامه القرآن تنتقلا أكو كل نفس ذائقة الموت يكون على نمه المندم نالله تعالى كجون على كربا في مندم يكون الله تعالى كوتي كون نتيجة باب اللبا سيلا نوني ناكون دي نانا نايا مهودا فوي يكون على كون نبي اللبا سيلا كسكين الله سبحانه وتعالى ما ستك ما سيتشنفو رضينا بقضاء الله فينا أنجينا على التي أنا ما فعله الجليل فهو جميل نقرط مسايم مينجا ودي تشكين الله تعالى تجوك مانجا الله تعالى من مينجا أنو كلكك الشيخ أبو بكر فوفانا على كجون سانما كروار السلام كما نيما الشيخ أبو بكر فوفانا تبقى صورته في ذاكرة الإسلام والمسلمين إلى أن يرث الله العرض ومن عليها نينتو قرباي أفوتو بتو إسلامية دو سكونة أفوتو بتو إسلامي ونيكورو فوكتا سيدو مقولو دبا ميلي كلمة بس أبو تقرباي مينجي أنا يمي فو
silamɛya ti ɲinɛ o kɔ ka taa se dugumakolo dɛmɛ melekeli ma ala ka cɛkɔrɔba sara kayira la qala al-allama al-Ghalayini rahimahullah الشيخ مصطفى الغلايني على كهنا أرسلنا الشولة دكورين فلادي أبي ما هو من دين نفاني ذكرينا أكو إذا كانت الروح قوام الجسم أكو نصر الله ندي جو من فرقولي أكو فالرؤساء في كل أمة هم روح اجتماعها أكو نيمو جماكلو كلنجلي بيتلا مندوم مندي a ɲɛmaw de ye a farikolo niw ye olu de bi jɔ ni ayiwa a foroba jamakulu ye a ko fa in fasadu fasadati ni o ɲɛma ninnu tiɲɛna manden ninnu bɛ tiɲɛ wa in salahu salihati ni ayiwa o ɲɛma ninnu n'olu ɲɛna manden ninnu bɛ ɲɛ Sheikh Mustafa al-Ghalayini ye min fɔ أين فبناء على قوله صلى الله عليه وسلم أين مجو على كرب صلى الله عليه وسلم كما سنما دكا أسبترك على كرب ما هرس سنما النسولا كصنفان من أمتي كما فلا بدم هون مندلا إذا صلحوا صلح الناس نولونينا ماتوا بيني إذا فسدوا فسد الناس نولوتشنا ماتوا بيني الأمراء والفقهاء فامو أني دوني باو الكرب صلى الله عليه وسلم كوكال مهود مندي كان يني كوا سريمه ني مافلا كان ينينا تلو تلنا فامو تلنا كيري بتيكت تكو نيومانا فامو فاندا وندسو كوم بس لافيا نو كرا فوربا جاما باللافيا مانغا بسما ني مانغا ولي كا جوكواتي دافيو نيمو abaka Allah subhanahu wa ta'ala jati kama kay ya fama bi wajibi anga non zikira na ngazame alala andi manya daf la kapma o kore ko nyimo ku yara laje jolti suma neka sedo dame sedo ka ko lama ne kana ke o manoko ami ala dili ala ka hakili nyumandi ala ka tle no ko ya anga manya mawye o to ko keledo klewotle na don ba tle na nu yen nata fini bo ukana nu yo dusu ko sama ka nyesha alama nu ya baraka Allah subhanahu wa ta'ala jati kama nu kuma Allah subhanahu wa ta'ala jati kama nu manata ala ka davona nu masra ala ka jonyi o watila otle muhammadu wa lafiya alkaraba kote ambi ala foka barkada fa shaykhuna al-imam Fofana angara moko Sheikh Fofana ambi Allah subhanahu wa ta'ala angéré alhamdulillah rabbil alamin sahabtuhu fil amal tahta ri'ayati at-tajammu'i nene ajira barama groupe maka bonye anaka yamaru kono ne tamake ka boya kata kurware jamanaka nye chien flake mbe boni aywa leader ka ordre mission ya kata kurware jamanaka chaque Abakri Fofana naka jama o bena bismillah to nyumana nambi faranyona to nyumana ma foye to gorbala fo min be ba alama min be ba kirama bi wajibi nga ngasiki ni nyoroina mali salamo ka manyama to ala ka fo ka chogorba fo ka barkada ka dugo ka chogorba ni mali salamo ka manyama dalane wala shak Abakri Fofana wallahi allazi la ilaha illa huwa wajadtuhu kat tawaffarat fihi shurut ar-ra'asa ala ya shere ni na ka jewati ngurni konnana ne ya soro nyema ya shartu dafara chogorba la ni na nyona de ka kinga ke mo nyema wiye ne jogo mi nye shak Abakri Fofana na mba fo aywa ala nyana ya Allah subhanahu wa ta'ala ka meleka ka shereye o ka sheria sabati setiki masanya koro saka Abakri Fofana anaka jenyonya konna na barala anya soro selama ka manyama ya joko be chokoroba la anya soro chokoroba dafame min al aqli ahakilila wal ilmi Allah subhanahu wa ta'ala don nyumanga gersege wa sihhatul wujdani chedo chemi nabi Abakri Fofana kumbe kato chewnye chew lama mandi basabu chedo aywa ayara jwaledu iti fwa ko sogoma dashi alhamdulillah rabbil alamin wal muraa nyasor adafame mabayala wa taharati sarira nyasor adusukun chekan adusukun kasano kanyeshi salamuma wal hirsi ala nashr al islami nyasoro amma ko be islamiyya nyata de la nayi maye kun ya daide ne wele kala de min bi dofara islamiyya ka amma ko ta foyila foti ka barabe sabati chogodi ni o jogo sanma mi chokoroba la mbi ala kan jere yi alhamdulillah rabbil alamin ka chokoroba fo ola
ka barika da o la n y'a sɔrɔla cɛ dɔ cɛ min n'a ka kan ka bila silamɛw ɲɛfɛ alhamdulilahi rabbil alamin kɔrɔ wari silamɛw ye baro fitinin kɛ n ye cɛkɔrɔba to a la san fɔlɔ min ni a jɛra a n'a ka alimami tɔn mɔgɔw ka ayiwa réunion na a ye ne invité ka bɛn o don ma n nana a ka bureau la an jɛra ka sigi waati kunkurunin réunion bannen kɔ n'a ye n bisimila a ye micro di yan ko n den i ko i b'a fɛ ka na dakuruɲɛ fila di don nataw la an ka jamana kɔnɔ silamɛya kunkan ninnu de ye silamɛya ɲɛmaaw ye ala ye ne kɛ u ka baaraden ye ala de ye ne bila u ɲɛfɛ bi i bɛ fɛ ka min kɛ Kɔrɔwari jamana kɔnɔ silamɛya to a la an bɛ fɛ i ka dɔɔnin fɔ an ye u ye micro di yan n y'a jir'u la n ko n bɛna kuma ni ala latigɛra a la don o don ne bɛ silamɛw wele yan n b'u wele Maliku an se ka sira kan n b'u wele tawhid ash'ari faamuya kan n b'u wele hakikatu tasawufi sufiya hakika jɛlen sira kan o yɔrɔnin bɛɛ ni micro segira a ma a ko n ma a ko ayiwa i bisimila an fɛ yan nin de b'an yɛrɛw fɛ yan an bɛ min ka yan nin don an bɛ dɛmɛnya de ɲini min b'an dɛmɛ k'an ka takuru da don an de i n'an bɛ ku an kun y'i ka masalaw mɛn an y'i kuma cogo mɛn nka nin dakuruɲɛ fila in kɛra an ma seere i bisimila n y'a sɔrɔ cɛkɔrɔba Harrison alamasahabi imam Darul Hijra n y'a sɔrɔ alimam Maliki ka masahabu ka d'a ye kojugu ayiwa wal aqida al ash'ariyya n y'a sɔrɔ tawhid ash'ari maaba ya maa ɲumanya sabatili ayiwa mɔgɔw ka alisilamɛw ka ɲɔgɔn barika ɲini kalanden ka karamɔgɔ barika ɲini den ka masa barika ɲini muso ka cɛ barika ɲini alisilamɛ forobajamakulu ka alakira na soma sanumu barika ɲini n y'a sɔrɔ o ye cɛkɔrɔba ka tawhidu ye i n'a fɔ alakira ka sahabaw balo n'a ka cogo min na n'u fatura a kan wa tasawuf n y'a sɔrɔ sufiya ye ayiwa a ka kanufɛn ye khususan alqadiriya kɛrɛnkɛrɛnnenya na sufiya tasira bɛ wele ko qadiriya ni an yɛrɛ wolola an ɲɛ yɛlɛla k'an faw a n'an mɔkɛw to o kan n y'a sɔrɔ o ka di cɛkɔrɔba ye fa hada huwa sababu lwahidu fa ghilza mahabbati fihi o de ye ne yɛrɛ ka kanu giriya a la ne bɛ ala fɔ k'a barika da ne ne ɲɛ ye cɛ o cɛ ye ne ɲɛ ye muso o muso ye k'i dusukun falen don Maliku an se ka mazhabu kanu na ne bɛ juru don n gana ka d'i ma n bɛ sa o tigilama ka jɔnya na alhamdulilahi rabbil alamin an ma foyi ye an faw fɛ an ma foyi ye an mɔkɛw fɛ an ma foyi ye alakira bɔnnaw fɛ serifuw fɛ ni alisilamɛya nin diinɛ jɛlen tiɲɛ na ayiwa fo Maliku bɔn an se ka mazhabu ye min sabati fo Maliku bɔn an se ka kutubuw ye min sabati anw de dɔwɛrɛ dɔn n'o tɛ anw de kura dɔ ja an ka kura fɔ n'an ye maa min sɔrɔ o kan alisilamɛya balimaya kɔfɛ ayiwa kanu bɛ kura ye an n'o tigi ni ɲɔgɔn cɛ an cɛkɔrɔba kanu o kan an kɛra fɛ o kan an jɛra o kan an ye baara kɛ o kan fo bi kibaru don ayiwa bolila ka don an ka ko Alahu subhanahu wa ta'ala y'a ka jɔn ka sanuma ka kalifa minɛ Sheikh Abubakar Fofana an yafara ma an bɛ ala deli ala ka yafa ma la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha ala ti jɔn garaba foyi la fi seko cɛkɔrɔba y'a seko kɛ silamɛya ye bazala juhudahu lillahi subhanahu wa ta'ala a y'a seko bɛɛ kɛ setigi masa ye fi khidmati hadha din al-hanifi ala kɛra ka nin diinɛ nɔgɔ in a baaradenya na ayiwa ala subhanahu wa ta'ala kana sara kayira la ala ko k'a ka ayiwa ala subhanahu wa ta'ala jate kama ala ko k'a ka alaya kama la nuzaki ala allahi ahada anw de maa si sanuya ala ɲɛkɔrɔ allahu subhanahu wa ta'ala a'lamu biman ittaqa ala de b'a dɔn a ka jɔnw na maa min ye ala ɲɛsiranɲɛbaa ye wallahi an bɛ ala subhanahu wa ta'ala ayiwa fo k'a barika da natakana ma natakana illa bima shahidna wallahi ala y'a seere ye anw ma foyi fɔ fo an ɲɛ ye min ye ne ɲagara cɛkɔrɔba la don min nana jɛra ka sigi a ka biro kɔnɔ kuma ɲɔgɔnw bannen kɔfɛ an ye ɲɔgɔn fo bannen kɔ a y'a ɲini a ka jama fɛ a ko nin y'an den ye an ye yamaru d'a ma sisan k'a ka diinɛ lase kɛ Kɔrɔwari jamana kan o kuma bi su in na ye lailatul qadri su ye an fɛ yan n bɛ fɛ a ka invité a ka taa ayiwa an ka jamanakuntigi bɛ seli an ka misiriba min kɔnɔ n'a sɔrɔ a ma ɲinɛ Révéra mosquée belebeleba an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen sufɛ an bɛna taa dakuruɲɛ fila min di alisilamɛw ma k'o kɛcogo ye a k'o baaraw cogo faamu a b'a to a bɛ dɔɔnin dɔn an ka diinɛ baara kɛcogo la a don su u ye mobili bila ka na ne ta n jatigila la Kɔkɔdi Angere ka taa ne ye n'u jɛra ka baara bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ an sera yen 22 heures passées 23 heures pile président de la République son excellence Alassane Dramane Ouattara
an nana fara an ka baara la a n'a ka staff complet an jɛra ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ bonya ni karama kɔnɔ ni baara sera a dacɛ ma ne ye sira ɲini cɛkɔrɔba yamaru di u ye n da mobili la ka taa n bila Adjamé ayiwa maliyɛnw ka zawiyaba min bɛ yen sisanikaw ka zawiya min bɛ yen Cheikh Sule ka zawiya min bɛ yen n y'a sɔrɔ silamɛw fara bɛ ɲɔgɔn kan yen n ye su tɔ kɛ baro la silamɛw ye yen o don jigi ɲɛna cɛkɔrɔba la n y'a dɔn ko nationalité woloma tɛ cɛkɔrɔba fɛ n y'a dɔn ko cɛkɔrɔba hami tɛ foyi ye fo silamɛya ɲɛ kɛra Korowari silamɛw la n bɛ cɛkɔrɔba fo k'a barika da ka Korowari silamɛw fo k'u barika da ka dugawu kɛ cɛkɔrɔba ye k'a fɔ ayiwa ala n'a kira ye ayiwa anw yafara cɛkɔrɔba ma an ye fitinin min dɔn a la an y'o seereya kɛ silamɛw ɲɛkɔrɔ akhwanil muslimin n balima asilamɛw atarru lahu fi du'a n b'a ɲin'a fɛ ala subhanahu wa ta'ala jati kama a to an ka jɛ an ka dugawu kɛ cɛkɔrɔba ye Cheikh Abubakar Fofana ani silamɛw ka dugawu ka kan a fatura k'a to silamɛya ayiwa jamakulu sanuma dɔ ɲɛmaya la Korowari silamɛw bɛɛ lajɛlen kama ɲɛmaya la ɲɛmaya ɲɛna bolo a kɛra ɲɛma ɲuman ye silamɛya ye tatawuru ani takadumu caman kɛ a tile la silamɛya basigira a tile la ne y'o faamu ne kun taara leader ka yamaru kɔnɔ ni n ye Mali bila an fa anan karamɔgɔ Cheikh Famadan Hadara ka kalandenw ansaruw olu b'u se jɔ leader bɛɛ lajɛlen senjɔyɔrɔ la Mali diinɛ taasirakɔrɔma bɛɛ to a la u bɛ n tɛgɛ minɛ kabini frontière la fo Abidjan dɛnɛn na n'an sigira diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ jɛ ka baara ninnu bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ nka cɛkɔrɔba ka bonya kɔnɔ kama mana fɔ ko ayiwa ordre de mission min bɛ ayiwa Abdulahi Kunta bolo a bɔra ayiwa Mali silam ayiwa diinɛ taasirakɔrɔ tɔnba bolo n'o ye groupement de leaders spirituels musulmans du Mali ye Kozimu ka yamaru kɔnɔ a Cheikh Abubakar Fofana ka yamaru kɔnɔ ɲɛmaa ka tilennenya a bɛ nɔ bɔ a kɔmaw la a kanu min b'a kɔmaw la a n'a bonya min b'a kɔmaw yɔrɔ a ka représentant ye a ka dugu kelen kelen bɛɛ kɔnɔ dugu alimamiba ye o alimamibaw a dɔw bɛna sigi ne kɛrɛfɛ ne ɲɔgɔnna siminde ne ɲɔgɔnna sifin ka sigi ne kɛrɛfɛ karamɔgɔ minnu ɲɛ ci ɲɛmaaba minnu ɲɛ ci u ka bonya kama u yɛrɛ ka ɲɛmaa kanu n'a ka bonya kama o bɛna sigi n kɛrɛfɛ kabini su première heure minnu bɛ wuli k'a dɔw to yen gaɲuwa alimamiba ye o seere ye daliwa alimamiba Cheikh Abasi a si bɛ san 80 a n'a kunkan fɛ o fana ye o seere o y'a jira n na ko cɛkɔrɔba ka ɲi cɛkɔrɔba ka tile kɔnɔ silamɛya ɲɛna silamɛw ye bɛn sɔrɔ silamɛw ye kelenya sɔrɔ silamɛw ye ɲɛta sɔrɔ Korowari jamana kan u y'a fɔ n ye fana ko cɛkɔrɔba ka cɛsiri la ka wulikajɔ kɔnɔ ko Korowari jamana ka hijidenw ye lafiya caman ni ɲɛta caman sɔrɔ alhamdulillahi rabbil alamin nin bɛ wasa kɛ ayiwa cɛkɔrɔba ka seereya la n de bɔ kuma na fɔ n ka dugawu kɛ cɛkɔrɔba ye Korowari ansaru bɛɛ to a la barisabu n'a ka jɛ bɛɛ kɔnɔna na n tɛgɛ bɛ olu de bolo leaderw to a la an bɛ jɛ ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ n bɛ foli kɛrɛkɛrɛ ansaruw ye ka foli kɛrɛkɛrɛ Korowari Kozimu ye alimami tɔnba ye ka f'u ye ko an fa k'a taara ala ma ko an ye kibaru sɔrɔ k'an bɛ dugawu kɛ n'an ka maa ɲɛmaa dala ne ye a Cheikh Sultan Madan Haidara ko an b'a fɔ ko ala ka hinɛ cɛkɔrɔba la ko ala ka yafa a ma ko Mali silamɛw yafara a ma ko ala ka yafa a ma ala ko k'a ka alaya kama asilamɛw atarru li Cheikh fi du'a a ye dugawu caya cɛkɔrɔba ye o sadaka a ye sarakati caya cɛkɔrɔba ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na a to an ka kuranɛ ci cɛkɔrɔba ma a sabatira ka alakira ma sallallahu alaihi wasallam ko suratul ikhlas ta'dilu thuluthal qur'ani ko kul walau sura ko kalango kelen ni kuranɛ tila sabanan ka kan o kɔrɔ ko kalango sababu bɛn kuranɛ hijibo 60 ma a silamɛ caman na musoman kelen kelen bɛɛ an ka silamɛ ɲɛmaya so to a la Mali silamɛw kama ɲɛma ka bonya na ka yamaru kɔnɔ an b'a fɛ maa o maa ni darulata tigi la ka kul walau siɲɛ 3 kalan n'o ŋaniya sanuma ye ka ci cɛkɔrɔba ma a sabatira ka bɔ alakira ba ma ko zaja anasrullahi sura ko ta'dilu rubu al-qur'ani ko ni kuranɛ tila 4 na ka kan o kɔrɔ ye a kalanko 4 o bɛ bɛn kuranɛ hijibo 60 ma an b'a fɛ silamɛ caman na musoman bɛɛ k'o fana kalan ka kɛ hidaya ye ka ci cɛkɔrɔba ma a sabatira ka bɔ alakira ba ma ko qul ya ayyuhal kafiruna sura ko a kalanko kelen ta'dilu rubu al-qur'ani ko ni kuranɛ tila 4 na ka kan a silamɛ caman na musoman an bɛɛ k'o kala k'o kɛ hidaya ye ka ci ayiwa cɛkɔrɔba ma ayiwa kalafɛn laban a sabatira ka bɔ alakira ba ma ko ayatul kursiyu
kwani akalango kele ni Qur'an tla nanna kaka o koraye ashiya kele ashiya nani o be Qur'an hijibo bi woroma nangala venu no mba fa assalamu ambele jele kajje kanunun kala kalancu ko nyumana kaka hidayah ka ci alkrabama ka ci salama shukkel ngene nabema kaka hidayah kergara lenye ka ci Cheikh Abakar Fofana ma asabatara ka bo aywa maliku bon anase ka kalande don bawma ko qira'atul qur'ani bi niyyati irsal hawa bihi lil mayyit ko ka qur'an kala ni abaraji cilingani ya shuma ko sigata la ko bisama ya rabbi alaka sama asalama belajele ki jakanange alaka se togrobama amidu ko ke togrobay korfa labana allahumma ighfir lahu warhamhu wa'fu anhu wa'afihi wa akrim nuzulahu ووسع مدخله واغسله بماء وثلج وبرد ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه وإن كان مسيئا فتجاوز عنه آمين يا رب العالمين اللهم رب هذه الأجساد البالية والعظام الناخرة التي خرجت من الدنيا وهي بك مؤمنة أدخل عليها روحا منك وسلاما منا برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. محمد خير الورى من جاءنا مباشرا شوقي للخير لبشر الياسمي إليا توهاري المصطفى من مندوري أطائر المندوري يزداد شوقي كلما أيان دراكو بنيا ماما